ko doko aleya bila yereka sungalo do sungalo tabe arkantanin kelende salli sufila la nafila la ni sungalo nana abe se ka do farakawa ni bebe munu de abe munu bolo ko arakantani kelede nafila ye ko niye fen faraka bidiyaro nin kuma hari ni doni ke baga do yafo min ulama'il mu'ashirina an ka wakati ka doni ke baga do yafo mi anyugona doni ke baga ko aye kuma min fonni nye qawlun da'if kuma la fulende do fonkan nin fona duri kayina mankana hada madin kera chogo doni ke baga kera chogo li kulli jawadi kabwa boli baga bebe kirinto kayina mankana ikalana an kana miri fana kon nin doni min be karasa bolo karasa be chogo ma to khata wan kano fana miri de kayina mankana ikera chogo ibe khata yoro do doni ke baga min ko arakantani kele sungalo la kana fen faraka ne fen faraka biriyaro akata wura doni ke ko daif qawlun daif an bai setu nyinin karakone kiden ka sufen nafila jolido ako sungalo tewo ko ciden be arakantani kele de sat bo tigi dilolo ni hadisa de la ko an bai setu ko sungalo to ciden mateme arakantani kele ka an bai setu ye ciden ka arakan hakke de fo ani an bai setu ko sungalo to mo kana teme arakantani kelen ka ko kelen do wa ciden tumbe ninde ke ani mo kana teme ninka ko kelen te aye ciden tare fo me minye ko sufen nafila sungalo la arakantani kele fe sika do faraka o ye ciden yere ka kuma kade o ye ciden nyinin ka salatu layli sufe salli chogo da nyinin kara de fana sufe salli be ke chogo da ko salatu layli masina nimbe bukhari de kono abdullah ibn umar ka hadise ciden ko sufen nafila fulaika salamu bila ni siranna ko dugu bena je ibe kelen salli ko ka ka wotire doni ke bawo ko sufen nafila doni ke baga be bolo sun nafila wakati yata ni safo salli ni mo min safo salli iye salli damina arakan fula ina salamu bila fonni isiranna ko salatu bina bo be darakan tan kelena uko sufen nafila ye chogo abeke chogodi jolido ciden ko salatu leli masina na ya suru mo te saka teme arakantani kelela ciden tumba fo sufen nafila arakantani kele kana temaka me amo fo ko salatu leli masina donc mbalimo salafu salihu mawuli imamuna safai ko aliye makkan kaw sorobe arakan mugani sabasalli imamuna maliki kam majhabi tarawihim min fulen ni sungalo nafila min fulen ni ako arakan bi sabani woro sebon doye mugani sabasalli hakke kerekelen tala ahmad ibn hanbali nyinin kara sungalo tarawihim min fulen ni mugo be saka do far arakan tani kele kawa ko hakke sigile manala nononte harisa dombaga wiya nu ko min ko arakantani kele ni temena ka yebidia ke ko hadisa dombaga udero ko doni ke baga munun ko yibe se ka do fara ko kulu ye fuqa hawde ko yibe hadisa ambe hadisa dombaga de kakuma bila fuqa haw ka do e wakuma nye donye nin qaida fuye hari nin qaida fora ahmad ibn hanbali ta hadisa dombaga ya imamuna safa ta hadisa dombaga ya imamuna maliki ta hadisa dombaga ya nunu ma hakke sigile fo sungalo tarawihila nunu ma hakke sigile fo sungalo nafilala donc mbalima ambe min fo anye doni ke boka kuma ta kabara ke nuye chogo an ku ka kuma laje o ka kuma min be sawaba kono an ka barake noy o ka kuma min te sahaba kono o kainan ka ma kana kera chogo an ko bila e wasufen nafila hakke tala sungalo ibe se ka do jidara kantani kelena Sulemanu Ruhili ka kasetu be Bombaji ka kasetu be Useminu ka kasetu be Saul Fawjan ka kasetu be uko cide sallallahu alaihi wasallam sungalum mugan folo ciden be bato ka be nafila ka be da kasinogo me tallaba ciden be do faraka ay wan nafila janya ka be do fara nafila janya ka ni kalanka aba be nyana ma da tisinogo ciden ba be nyana ma da tisinogo hadisan na Abu Jari bolo turmiji bolo akolu sunna kafara ciden ka sungalola ko ciden ma joni wulu yede fo kalo tora wolon fura mana mugani saba ciden jorani wulu ye fo sutilanje tara ko o ko fe ma jonu yede fo kalo tora ewa duru ciden jorani wulu ye
kalo tora dura ciden jora nu uri fo su tilance tara a kulu ko ciden ma haranka bi suin to an ko nafila ciden ko man qama mal imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla akon ni jora ka farali mami ka fo salli ka tabba inyana ala bi sufin mume baraji dima sufin nafila baraji dima ako tumami kalo tora saba mana mugani wolon fula ko ciden jora nu ya hatta ka sayna li falaha fo an sirana sugurudi kanan suru misiri kono fo an sirana sugurudu uko falaha ye munye ako sugurudu mugani wolon fula ciden jora nu ulu ye misiri no kono fo ulu sirana sugurudu kanu soroy donc balimo sufin nafila dantala man qama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min jambihi ñoode fon ko Cheikh Albani mbake ka koriya ke katode ma ne ta fe ka mogode ka togo fon kat kuma wula nko ulama ul muasirina bahasu de bena ni na kitabu kono uko ulama ul muasirina an ka doni ke bagal labaw na min yen ni fo ko arkantani kele ikana temo ka ko qawlun da'if ko aka kuma ya kuma lafulanye har Albani ka kalande aye kitabu do dila ko الراو الشيخ الباني الفقهية في العبادات كتابه العبادات جيجو فلا المعاملات جيجو فلا نايب مسائل من فوسوسولي بمسائل منا كتا مجهب تقول سيبولا كان أنك وقت مغولا ينجون سوسو منك تمام نانني نافلا يرولا أقول لك كرمو الشيخ الباني عليكو أوراكنتني كله ko i kana temaka ko me doni ke baga mununka daga rai ka temaka ko du de be sawabaka ko cide pasige do de laka cide nyinenka kombe ewa ciden ko do man deli ako cide man nabi deli sigi nyogonya la arjanna ko ciden ko ma ne ala nafsika bi kasirati sujud ko ciden ko ndeme yere kan salli tayale na ya surun nafila teteme arakantani keleka ciden ba fo su sorakantani kele salli akun min ndeme yere la ika salli taya ma hakke foy akulu ka shegu ko kana teme arakantani keleka min munun ko wikatteme alakantani kabir ka aqulu de be sababa kan ni yorola katteme wudu ka karamo keka alaka hakimanda subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk